Jani.ml FM YouTube sera ana Facebook sera aw bela jele aw ni nyanguma biye tenenye tuabukalo alet le seginye biye minye mali olomasiri tabawo anya fotogo mina kabini kunungo sa olu ka panguru tume munumunu salo la mali fanchama fe mali aleni Mauritanie danche mali aleni Algérie danche fokata se mali ni Niger danche ma minye wulika jow ye uni Niger sora suyo kenyo fe ni panguru ye ani Mauritanie aleni Burkina taw yasa basigi ni lafiya mi ni dibula dombe ko nyine obsega da togomi o hugumu ne konna na sa chef d'état-major ya yiraka fo ko minye alebe kiwari amunun di no ubo bla bololo sanfɛ dirpa ale togola ko ni kalo le segi nege kanye nani tabene ni miniti bisaba ye finitigo sigiyɔrɔ mbe dinanguru kaw fe banyangara marala ko bamanci wale keba ko ntara binye yoro inga chef d'état-major ya yiraka fo ko ube munumunu salola a yoro la ka sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw kɛ yasa maa minnu ye waleya in kɛ o bɛ se ka dɔn cogo min ko hukumu kɔnɔna na min ye finitigiw ye olu kɔni bilalen don a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka dɔ fara yasa dugudenw olu ka basigi n'u ka lafiya bɛ se ka na cogo min terorisiw ni bamaciwale ni ninjugawale kɛbaw yasa ka se ka u lakɔlɔsi a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na min ye chef d'état-major ye ko ni an farala ɲɔgɔn kan ko min ye an ka laɲiniw ye ko olu bɛ sabati chef d'état-major kelen a ko k'a bɛ kunnafoni da maliden cɛman na musoman ani diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye mali finitigiw ka wuli ka jɔ o hukumu kɔnɔna na ka ɲɛsin ninjugawale ni bamacawale kɛbaw olu ma sa ko min ye finitigiw kɔni ye k'u ye lakɔlɔsili kɛ k'a fɔ ko min ye bamacawale ninjugawale kɛbaw u ka dagayɔrɔ dɔ kilomɛtiri 22 ka kɛ ni kiri ale worojugu n'a kɛɲɛkɛyanfan ye T-site ale masurunan na k'u ye u yen gosi nɛgɛ kanɲɛ 18 waati min ye panguruw ye ko olu kɔni ye gosili caman kɛ gosili min y'a to n'u sera ka pick-up kelen a n'a kɔnɔmaw ani kɛlɛkɛminɛnw fo ka taa se minan cɛjugu ma minan minnu bɛ kɛ ka maramafɛn cɛjugu dilan n'olu kun dogolen don yiritu dɔ jukɔrɔ la k'u y'olu bɛɛ lajɛlen gosi finitigiw y'o wulikajɔ mun kɛ ko o tora senna fana ka larawuliliw kɛ ale masuruna fan bɛɛ lajɛlen na sa basigi ni lafiya o bɛ se ka na cogo min ko waati min na u bɛ kibaruya in kɔni di o y'a sɔrɔ a yɔrɔ kɔni na larawulili fɛn fɛn kɛra finitigiw kɔni kun b'u ka jɔyɔrɔw bɛɛ lajɛlen bɛ u bolo min ye minan minnu kun dogolen don bamacawale ni jugawalew kɛ u y'o bɛɛ lajɛlen gosi a yɔrɔ ninnu na fo ka taa se a dan na chef d'état-major ko ni ala sɔnna a ma ko nin wulikajɔ in bɛna na to sen na ko finitigiw k'a b'u fo u ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri la an'u ka dugu fan bɛɛ lajɛlen kɔlɔsili yaasa ninjugawale ni bamacawale kɛbaw olu ka daga fɛn fɛn bɛ a bɛ se ka da walo cogo min na basigi ni lafiya maaninfinw n'u bolominɛw olu bɛ se ka lakisi cogo min na mali ni Algérie furugufurugu ko o banna tile 10 kɔfɛ min ye Algérie ye ale ka lasigiden o segira ka na an fɛ yan juma tɛmɛnen mali fana y'a ta bila ka taa u y'a yira k'a fɔ ko furugufurugu in kɔni kun sɔrɔla min na o ye k'a fɔ min ye Algérie ye jɛkulu marafatigi ni ninjugawale kɛbaa minnu b'an ka jamana kɔnɔ ale tun y'olu wele min ye Imam Diko fana ye k'o fana wele k'o ɲininka o de senfɛ sa furugufurugu in nana nin waati in na ko maaw ye kuma kɛ ko min ye jamana fila in ye u sera ka jinikɛw koliji la yaasa u ka lasigiden baara u ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ Masina mara la école karamɔgɔ 2 ko olu kɔni minɛna nin kalo in tile 3 o kɛra cɛlankaw fɛ yen min bɛ Masina commune kɔnɔna na a kɛra maa minnu fɛ sa o ye jɛkulu marafatigi lakodɔnbaliw ye duguladenw y'a yira k'a fɔ ko min ye maa minnu ye nin waleya in kɛ k'u kɔni ma foyi to yen u ma min jeni maaw bolominɛnw bɛɛ lajɛlen ko nka ko maa n'i ma to a la fɔlɔ min ye waleya in kɔni ye a cɛ juguyara kosɛbɛ sabula balo ni fɛn fɛn bɛ u y'o bɛɛ lajɛlen jeni o de la sa a ko nɔgɔnin fɛ école karamɔgɔ minnu b'a yɔrɔ la olu y'a fɔ écoledenw ye ko olu ka taa so baara o ma se ka kɛ u fɛ juma tɛmɛnen an sɔngo mara fana na a yira k'a fɔ ko kamalennin 2 bɛ yen ko olu fana salo ka taa n'olu ye fafakaw olu fɛ yen o kɛra kalo in tile 4 sigiladenw y'a yira k'a fɔ ko maa ninnu kɔni nana maa 5 kun don u kun bɛ mobili dɔ kɔnɔ u taara ni maa ninnu ye maa si t'a dɔn u taara n'u ye yɔrɔ min na u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye maa ninnu ye n'u ye maa 2 minnu ta nin ye ko arajo kumala kelen o bɛ a la n'o ye arajo baarakɛla ye ko wa fana ko hakilinajigi bɛ kɛ min ye arajo baarakɛla 3 o de minɛna nin yɔrɔ in na an sɔngo ale cercle kɔnɔna na 2 olu ta kɛra novembre kalo tɛmɛnen tile 7 o kɔnɔna na bamacawale ni jugawale kɛbaw kɔni k'u kɔni donnen don nin waleya cɛjugu in la walima u bɛ taa maaw da k'olu kantigɛ bɛɛ ni kelenya sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko accord d'Alger Nations Unies n'o ye diɲɛ seleke naani ka tɔnba ye ale kɔni ka conseil de sécurité ye bataki kɛ nin kalo in tile 6 k'a yira k'a fɔ ko min y'o sɛbɛn in kɔni ye ko ale b'a fɛ o sɛbɛn ka to sen na k'o sɛbɛn b'a to bi bɛn ni lafiya o bɛ don Mali kɔnɔna na
M5 RFP ne ale yɛrɛ bɛ fanga senkɔrɔma don n'olu baaraw k'an ka jamana kɔnɔ ale ko gouvernement kɔni ka sɛbɛn bɛɛ lajɛlen fili kɛrɛfɛ k'a tɛ se ka mago foyi ɲɛ sabula san 9 a ma taamina a ma sisi bɔ baara foyi ma se ka kɛ ni accord d'Alger in ye min ye jamana ɲɛmaa ye Assimi Goïta ale kɔni ko sa ko maliyɛnw yɛrɛ ka sigi ka fɔ kɛ yaasa bɛn ni kelenya o bɛ se ka na cogo min na o baaraw ko olu daminɛna fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ministre Wage ale taara ɲɔrɔnkaw fɛ ale ni Buye kumana Bamakɔ kɔnɔna na ministre min administration territoriale kunna ale kɔni taara dubaw kɔnɔna na fo ka taa se kabilatigiw ni imamuw ka au conseil islamique ni archevêques ni protestants ka tɔnw bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa ma ka taa laseli kɛ u ye wa min ye diɲɛ seleke naani ka laɲini ye an ka maa mafalen dɔw bɛ yen olu ko a baara bɛ se ka to sera n'o ye accord d'Alger ye ko wa fana ko sigikafɔ min bɛ maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ k'o fana bɛ se ka kɛ yaasa ka se ka fura sɔrɔ ni gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen na alimami minnu bɛ yen n'olu bɛ maaw laseli kan kɔnɔ n'o olu yɛrɛ ye sɔrɔdasi ye olu ka tɔn o taara ministre Dawudu ale fɛ yen Dawudu min sigilen don n'ale ye général ye ale sigilen don Mali a kɔnɔna lakanaw bɛɛ lajɛlen na alimami minnu bɛ n'u olu bɛ fini don sa n'u bɛ maaw laseli kan kɔnɔ u ka ɲɛmaaya maa min bolo o ye sous-lieutenant Mohamed Mustafa Jalo ye k'u kɔni y'a jira k'a fɔ ka waleya in kɛ kun ye min ye bɛn kelenya ni lafiya u ka se ka don min ye u ka jɛkulu ye n'o ye alimami minnu bɛ yen n'olu ye finitigilakaw ye n'u yɛrɛ bɛ finitigiw laseliw kɛ finitigiw ka kanw kɔnɔna na k'u bɛ ka nin kɛ yaasa maaw k'a dɔn k'a fɔ ko u fana bɛ baara min na kan kɔnɔnaw la olu fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ wa u bɛ ka wulikajɔ ninnu kɛ yaasa 20 janvier la u ka se ka seliba kɛ seli min ni o bɛna ɲɛ finitigiw ma kosɛbɛ wa u y'a jira fana k'a fɔ ko u bɛna ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maaw ka dugawu kɛ o de la sa alimami minnu kɔni bɛ yen n'olu yɛrɛ ye tenitigiw ye n'o ye sɔrɔdasiw ye u y'a jira k'a fɔ ko maliden bɛɛ lajɛlen ka kan maliko la wa o de la sa olu kɔni ka tɔn in kɔnɔna na gardiw b'a la olu ye alimami ye polisiw alimamiw b'a la gendarme alimamiw b'a la fo ka taa se armée de l'air bɛɛ lajɛlen ma k'u bɛɛ lajɛlen bɛ nin ko in hukumu kɔnɔna na dɔgɔkun min bɛ sigi kiiri ale ko kunna o tako filanan baaraw o daminɛna bi Bamakɔ CICB kɔnɔna na dɔgɔkun kelen kɔnɔna na sa procureur fila bɛ yen n'o ye cybercriminalité ye ale kan ka baaraw daminɛ officiellement n'o o ye a daminɛ ko yɛrɛ ye ka taa fara min ye pôle de lutte contre la corruption ye o fana kan ka sigi sen o fana kan sigili kan ka kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa fana k'u bɛna numéro sigi sen kan numéro min ni maa maa ye gɛlɛya sɔrɔ sariya ko ta na sira fɛ an ka jamana kɔnɔ i bɛ se ka o wele k'a tɔgɔ ye ko bɛnkan ni kunnafoni a tɔgɔ ye o ye o numéro in o bɛna di maaw ma maa maa mana gɛlɛya sɔrɔ sariya ko hukumu kɔnɔna na sa i ka se k'o kɛ ko o numéro kɔni bɛ di nin kalo in tile 9 n'o o ye sini ye minisiri yɛrɛ kan ka o baara kɛ wa fana u bɛna sɛbɛnw bɔ sɛbɛn minnu b'a fɔ maaw kan ka wari min sara sariya ko la ni sariya ko b'i kun kan sariya taabolo sariya kiiri donkan n'a bɔnkan n'a a sara wari fɛn fɛn kan ka k'a kɔnɔ musaka ko la k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ u ka dɔgɔkun kelen k'a kun cɛli la sa Radio Mali baarakɛla musomanw ale ni kiiritigɛla baarala musomanw olu na ɲɔgɔn sɔrɔ nka yan'o cɛ baro sigiw bɛna kɛ kunnafonidilaw olu tɔgɔla soba la procureur cybercriminalité ale welelen don nɛgɛ kanɲɛ 15 waati araba nata in yaasa ka se ka taa kunnafonidilaw olu bɔ kunpana nka yan'o bɛɛ lajɛlen cɛ sa minisiri yɛrɛ ale ni journalistw fara fasodenw ka tɔnjɛkulu kan olu kan ka tilelafana dun kɛ tilelafana dun min senfɛ sa u bɛ se ka hakililatigɛw kɛ ka ɲɛfɔli kɔ maaw ye o kow kan ko ɲinan san kɔnɔna na Mali ale kan ka balo miliyɔn 10 tɔni miliyɔn 11 o de kan ka sɔrɔ ko min ye miliyɔn 11 ye o sɔrɔli ko a ma nɔgɔya suman sɛnɛnaw min ye sɛnɛkɛlaw ye u bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya caman yera a la u tun b'a fɛ suman ka se hakɛ min ma a ma se k'o sɔrɔ caman y'a jira k'a fɔ ko nɔgɔw ma se u ka foro la joona dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko min ye nɔgɔko gɛlɛya sanjiko gɛlɛya duguw yɛrɛ la kalali ɲɔgɔn na kadɔ duguw kɔnɔna na ko o ye a ko gɛlɛya kosɛbɛ o de la kɔni u y'a jira k'a fɔ ko min ye miliyɔn 11 tɔni sɔrɔlen suman na k'a tun bɛ se ka caya ni o ye kuma tɛ dɔngɔnɔduguw kɔnɔna na olu kɔni y'u ka sɛgɛn fɔ k'a sababuya kɛ lakanabaliya o nasiraw ye Sentadi no ale faso ka cakɛdaw bɛɛ lajɛlen ka lafasajɛkulu ye ale y'a ka ɲɔgɔn ye balalen kɛ ɲɔgɔn ye min senfɛ sa u ka bureauba no o ye Sentadi bureau ye ale kurakurayara tuguni u ko k'u ye san 5 kura di Yakuba Katile ma ale ka sigi u ka tɔn ɲɛmaaya la baara ninnu kɛra CICB la Bamako ko nin ye ɲɛbila ye INTM ale ka kɔngɔrɔba min kan ka kɛ février kɔnɔna na k'o ɲɛbila baara de ye nin ye Sentadi ale de ka jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ
INTM kɔnɔna na sabula min ye baarakɛbolo jɛkulu fɛn fɛn bɛ faso tɔgɔ la u bɛɛ lajɛlen bɛ CNTAD de kɔnɔna na Yakuba Katile ko a bilara bureau kunna sa bureau min ni maa 51 bɛ o la san 5 o dilen n'u ma u ka baara kɛ Samata Sɛgɛw olu bɛ labɛn na ka taga Côte d'Ivoirekaw fɛ yen Coupe d'Afrique o tako 34 na o kɛnɛ kan jamana 25 de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Côte d'Ivoirekaw fɛ yen nin janvier kalo tile 13 ka taa bila février kalo tile 11 na Mali ale kɔni ye badenya balontan dɔ kɛ ale ni Guinée Bissau ni ɲɔgɔn cɛ o ko kɔni sera ka to Mali ta la 6-2 ko min ye badenya dulati ye ko Guinée Bissau kaw olu kɔni ye duguma sira t'a la nka Guinée Bissau kaw y'a yira k'a fɔ k'u kɔni kun nana labɛn de la u ye Mali fana ka jɔyɔrɔ fana dɔn nin ko in na min ye Mali aigle ye sa ko olu kɔni bɛ bɔ yan nin kalo in tile 11 k'u kunda Côte d'Ivoire kan nka yan'o cɛ labɛnw bɛ sen na minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kunna jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don yaasa ka taa ni maliden caman ye Coupe d'Afrique in kɛnɛ ka korogo k'ulu ye téléthon kɛ téléthon in senfɛ sa ko maaw kɔni y'u bolo bila u kun ka wari di CFA wari 1,100,000 k'o de sɔrɔla su kelen o kɔnɔna na ko ka se ka senkɔrɔma dondoli kɛ ni o ye aigle ale ni maa minnu bɛ yen n'u bɛna t'u senkɔrɔma dondo ka se ka olu dɛmɛ min ye su in ye sa ko a denbaya bɛɛ lajɛlen kun talen don ka di an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn Awoye Ture ma ni ale yɛrɛ bɛ an ka jamana lasigidenso la bi Marokukaw fɛ yen a yɛrɛ nana kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ko k'a kunna wolola ayi a wasara sabula baara min kɛlen filɛ nin ka se ka wari bɔ k'a di ale y'i duuru a kɔrɔ maliyɛnw nana ka n'a dɛmɛ k'a kɛra kɛnɛ wasalen ye minisiri min fana tun bɛ o fana ko ko nin kɛra nisɔndiyaba ye sabula wari min sɔrɔlen filɛ nin ye a bɛna to maa o maa n'o olu kan ka taa sa ka taa aigle sɔgɔrɔba don korogokaw fɛ yen a bɛna kɛ olu ka musaka ye min ye dulatilaw ye olu ka wari kɔni nabɔ faso kun ko kɛnɛ in ka ɲi min ye balɔntanakɔrɔw ka tɔn olu kɔni ye ballon ni crampon di ko k'o di jamanakuntigi ma n'o ye Assimi Goïta ye ale ni premier ministre ko o kɛ kun ye yaasa u fana k'u labɛn k'a dɔn k'a fɔ ko ndolati ko bɛɛ lajɛlen sen bɛ y'a la Segukaw ka fɛɛrɛ kɛnɛ min bɛ sigi san o san n'a bɛ fɔ ma ko festival sur le Niger o tako 20 labɛnw bɛ sen na baara mun don baara in kan ka kɛ seko ani dɔnko tigilamaw fɛ k'a daminɛ janvier kalo tile 30 la ka taa bila février kalo tile 4 na maaw bɛna t'u bila u fila ni dabala Segukaw fɛ yen Sidiki Jabate ale welelen don kɛnɛ kan seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na fana yiri maani dilannaw ni min ye mana yɛlɛmali k'a kɛ yiridenw yeko ni seko fɛnw ye o bɛɛ lajɛlen bɛna ye kɛnɛ kan maa 12 olu bɛna bila ɲɔgɔn na rappeur ba minnu fana b'an ka jamana kɔnɔ olu kan ka ye Segu fɛrɛ kɛnɛ kan foire bɛ a la ɲɔgɔnye b'a la dɔn b'a la tɛgɛrɛw b'a la a baara ɲɛbila baara sa o ye nin kalo in tile 6 ye Segukaw fɛ yen yaasa ka se o ye nin kalo in tile 12 ye Segukaw fɛ yen yaasa ka se ka ɲɛbila baaraw olu bɛɛ lajɛlen kɛ kunnafonidilaw k'olu wele ka ɲɛfɔli kɛ u ye festival sur le Niger a tako 20 denfaya o talen don ka di jamanakuntigi Assimi Goïta ma ale de kɔni ye a denfa ye kɔkan kibaruyaw la sa Guinékaw fɛ Gambikaw fɛ yen ko procès dɔ n'o ye kiiri ye o daminɛna bi Suisse ale jamana kan k'o kɛ kun ye min ye maa minnu ye damatɛmɛ wale ta ka ɲɛsin jamanadenw ma ka Yaya Jammeh to fanga la ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka kɛ nin waati in na ka kɛ ni Yaya Jammeh ale ye san 22 min kɛ fanga la o waati la maa minnu ye maaw nima tɔɔrɔ ka maaw tɔɔrɔ ka maaw wuli ka maaw minɛ ka kojugu bɛɛ lajɛlen ta ka se maaw ma k'a sɔrɔ kiiri ma kɛ k'a daminɛ san 2000 san na ka na se san 2016 san ma Yaya Jammeh ale ka fanga hukumu kɔnɔna na sa ko olu ka kiiri don san 22 kiiri ko a bɛna taa wolo mun na min ye jo sariyaw sɔsɔli ye maaninfinw minɛli k'a sɔrɔ u ma kiiri k'u bila kasow la ka se ka ko damatɛmɛ walew ta ka kɛ maaw kan ko nin bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ sisukaw olu fɛ yen Libi ale gouvernement d'unité nationale a y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni a ye bamanansiya wale ni juguya wale kɛbaa dɔ ye a ka jamana kɔnɔ n'o ye Hashim Bouchidra ye Hashim Bouchidra in kɔni ko o de ye ni juguya wale ni bamanansiya wale kɛbaa min tɔgɔ ye Daïchi ko a y'o ye a ka jamana kɔnɔ k'u kɔni ye wulikajɔ kɛ a nɔfɛ a n'u ka servisiw yaasa ka se ka maa kofɔlen nabɔ ko waleya in kɔni k'a kɛra Libikaw fɛ yen Tripoli ko wa ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna fana yaasa ka se k'a dɔn k'a fɔ n'a sɔrɔ maa in nakun kun ye min ye Somali jamanakuntigi n'o ye Hassan Sheikh Mohamud ye ale y'a tɛgɛ nɔ bila sɛbɛnna sɛbɛn min n'o bɛ bɛn dɔ bali n'o bɛ bɛn dɔ sariya dɔ wuli ka bɔ yen sariya min tun b'a to min ye Somaliland maa minnu bɛ yen n'olu kɔnnen don k'u fara ka bɔ Somali la olu bɛ se cogo min na ka fɛɛrɛ sɔrɔ ka Éthiopie ale ka se ka taa ba bilenman n'o ye kɔgɔji bilenman ye ka se ka t'i yɛrɛ sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na sɛbɛn in kɔni k'u y'a yira k'a fɔ k'u ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini wa u ka tɔnw fana u ka jamanadenw fana y'a yira k'a fɔ ko u tɛ jɛn ni o ye Indonésiekaw fɛ yen Indonésie polisiw ko olu kɔni ye camion dɔ falen wulu la wulu 200
ko kun ka taa abattoir la o sera ka bali sabula u y'a dɔn k'a fɔ ko min ye nin ko in ye ko a ti bɛn sabula indonésikaw fɛ yen maa caman t'a fɛ wulusogo ale dunni ka don ba la o de la olu kɔni ye wuli ka jɔ kɛ yaasa camion min bɛ yen n'o kun ka taa ni nin wulusogoba in ye o bɛ se ka minɛ cogo min lamɛnnikɛnw fɛ yen pankuru min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Boeing ko ale kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ Alaskakaw fɛ yen min y'u ka Alaska Airlines ye n'ale kun wulila ka taa Ontario Californie jamana kan ko a ma se ka jigin a kɔni balilen a segira ka na kɔ ka na jigin Portland de o kɔni ye maaw dabali ban kosɛbɛ sabula pankuru in bannen a ma se ka walawala ka bɔ a yɛrɛ la a degunnen ka degun a nana jigin min ye dɛsɛ hukumu kɔnɔna na maa caman y'a yira k'a fɔ ko nin ye kabako ko ye o de la sa Boeing ale ka pankuru o pankuru bɛ yen n'o bɛ diɲɛ dugukolo kɔ kan sa n'o dɔw bɛ taa se fo 64 ma u y'a yira k'o si kana bɔ a nɔ na sabula fili min ni gɛlɛya min ye pankuru in sɔrɔ a bɛ se ka kɛ pankuru wɛrɛw la halisa lamɛnnikɛnkaw fɛ yen Joe Biden ko ale kɔni bɛ k'i labɛn sa yaasa a ka se ka kɛ cɛbɔ ye Donald Trump ale juguya la Donald Trump min ni ala ma farati ani o de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kalata nata in kɔnɔna na ko min ye Donald Trump ye ale ka wulikajɔw kɛlen don bi diɲɛ kɔnɔna na sɔrɔ ko olu bɛ se ka basigi cogo min ko nka ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko a bɛ ka kɛlɛ kɛ ka ɲɛsin ko minnu ma n'o o ye sɔrɔdasi ko ye ko kɔni ko ani Amérique démocratie ko k'o dalen don bi gɛlɛya banbu kan k'a sababuya kɛ kɛlɛ caman ye kɛlɛ min ni lamɛnnikɛnw yɛrɛ ka nafa t'a la halisa ale campagne électorale kelen kɔnɔna na américains fɛ yen min ye Donald Trump ye ale kɔni y'a yira sibiri tɛmɛnen ko ale bɛna wuli ka jɔ kɛ ko yaasa ka Amérique k'ale kisi koyi ko n'a gagnéna kalata in na novembre nata ko min ye dungo juguya ni yuruguyurugu min ni Joe Biden y'a bila u ka jamana kɔnɔ ka jamana sigi a sen tabara kɔnɔ fo ka taa se gɛlɛyaba ma n'o o ye gɛlɛya min ye n'o bɛna se ni kɛlɛba ye ko a bɛna na o ban an ye min sɔrɔ kunnafoniw la bi ka da Outlook kan n'Ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ yaasa kunnafoni wɛrɛ minnu bɛ an bolo k'olu da Outlook kan an ka compte YouTube ale sanfɛla la an b'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ ko a y'aw sɔgɔlen to an na min ye Amara Nun Keyita ale bɛ an bolo yan ale bɛ k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ aw bɛ se ka a bɛɛ lajɛlen ye cogo min an bɛ foli ta ka ɲɛsin Jani baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18